Juma Desember kalo tile 5 san 2025 DMS-TV cɛna muso aw ni ce aw ni yantuma aw bismillah ka don kibaru kɛnɛw kan foli ani tanu b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka don kibaru ni y'o wagati seli foli kɔfɛ kunnafoniba minnu b'an bolo k'olu da aw tulo kan olu dɔw bɛ tali kɛ Araba tɛmɛnen Desember kalo tile 3 san 2025 n'o kun ye Conseil des ministres an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na Conseil des ministres min yɛrɛ kɔni ɲɛmaaya kun bɛ an ka jamana ɲɛmaa le général d'armée Assimi Goïta yɛrɛ kɔni bolo o Conseil des ministres yɛrɛ de kɔni senfɛ n'u ye Cheikhna Hamala Diallo ni ka yɛrɛ kɔnta ni ka kɛ douane ɲɛmɔgɔba yɛrɛ kɔni Tarata tɛmɛnen Desember kalo tile 2 san 2025 Haidara k'a fɔ ko Sikaso région muso caman yɛrɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka marche belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni organiser Sikaso région yɛrɛ kɔnɔna na an ka faamaw yɛrɛ dɛmɛni yɛrɛ ko yɛrɛ de la Araba tɛmɛnen Desember kalo tile 3 san 2025 min yɛrɛ kɔni ye Bamako tribunal militaire yɛrɛ kɔni Haidara k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni ye atelier de formation belebele dɔ yɛrɛ kɔni bisimila an ka Bamako yɛrɛ kɔnɔna na atelier de formation min yɛrɛ bɛ tali kɛ réforme du code pénal fo ka taa se réforme des procédures pénales yɛrɛ kan Programme DDRI min sigira Menaka région yɛrɛ kɔnɔna na ni o programme DDRI yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni Bamaci wale maa kun fɔlɔ dɔw yɛrɛ kɔni minnu yɛrɛ bɛ taga fo maa 100 yɛrɛ bɔɲɔgɔnko yɛrɛ kɔni la ni olu yɛrɛ kɔni y'u ka kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni bila ka yira Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na k'olu yɛrɛ kɔni nimisara u ka wale kɛtaw yɛrɛ kɔni na wa fana k'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni bɛ n'u ka kɛlɛkɛminɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bila o wale yɛrɛ kɔni kɛra araba tɛmɛnen Desember kalo tile 3 san 2025 don Tarata tɛmɛnen Desember kalo tile 2 san 2025 Haidara k'a fɔ ko fata dugu yɛrɛ kɔnɔna na ni o bɛ Sikaso région yɛrɛ kɔnɔna na ko kamalen dɔ yɛrɛ kɔni ye juru siri ni ka k'a yɛrɛ kɔni ko la ni ka yɛrɛ kɔni faga o don kofɔlen yɛrɛ la Burkina Faso secrétariat permanent de la Commission nationale pour les réfugiés k'olu yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔnye belebele dɔ yɛrɛ kɔni organiser tarata tɛmɛnen Desember kalo tile 2 san 2025 Ouagadougou ni o ye Burkina Faso yɛrɛ faaba yɛrɛ de u ni maa minnu yɛrɛ kɔni ye o ɲɔgɔnye ninnu yɛrɛ kɔni kɛ olu ye Burkina Faso acteur humanitaire minnu yɛrɛ ni Burkina Faso réfugiés yɛrɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Tarata tɛmɛnen Desember kalo tile 2 san 2025 min yɛrɛ Donald Trump ye ni ale yɛrɛ États-Unis jamana ɲɛmaa yɛrɛ ale yɛrɛ kɔni bɔra ni ka kuma juguba yɛrɛ kɔni dɔ fɔ Somali jamana kɔnɔdenw minnu yɛrɛ bɛ États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na a y'a yira olu yɛrɛ kɔnɔna k'a fɔ k'u place yɛrɛ de tɛ États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'a sababu kɛ Somali jamana kɔnɔdenw ka wale dɔ kɛli ye Minnesota dugu yɛrɛ kɔnɔna na ni o bɛ États-Unis jamana kɔnɔ ni kunnafoniyaba ninnu de b'an bolo ko bi an bɛna minnu walawala o ye an ka bi don kibaru kɔnɔna na Araba tɛmɛnen Desember kalo tile 3 san 2025 n'o yɛrɛ kɔni kun ye Conseil des ministres an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na Conseil des ministres min yɛrɛ ɲɛmaaya kun bɛ an ka jamana ɲɛmaa le général d'armée Assimi Goïta yɛrɛ bolo o Conseil des ministres yɛrɛ de senfɛ ni ministres yɛrɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka Cheikhna Hamala Diallo ni ka ale yɛrɛ kɛ douane ɲɛmɔgɔ belebele yɛrɛ de ye i n'a fɔ kɔrɔlen ko Conseil des ministres yɛrɛ kɔni bɛ kɛ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na kuma caman yɛrɛ wa fana a bɛ kɛ palais présidentiel yɛrɛ de la ni o yɛrɛ bɛ kuluba yɛrɛ u ka Conseil des ministres yɛrɛ ɲɔgɔnya yɛrɛ de senfɛ ni u ye jamana sɛbɛnba dɔw yɛrɛ kɔni sɛgɛsɛgɛliba yɛrɛ k'o sɛbɛn ninnu yɛrɛ ka hale ni jamana sɔrɔko yɛrɛ fana ni ka jateminɛ belebele dɔw kɛ olu yɛrɛ fana kan wa u ye décision belebele dɔw yɛrɛ kɔni ta minnu bɛna kɛ sababu ye ka jamana yɛrɛ fonctionnement yɛrɛ kɔni layiriwa kosɛbɛ u ka décision minnu yɛrɛ taara o décision la belebele dɔ yɛrɛ de Cheikhna Hamala Diallo ni ale yɛrɛ ye inspecteur de douane yɛrɛ kɔni ale nommé ni ka kɛ directeur général de douane yɛrɛ ye ko Cheikhna Hamala ale yɛrɛ tali ni ka kɛ douane directeur général yɛrɛ kɔni ko nafaba yɛrɛ de b'o la sabula ko douane yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔba yɛrɛ bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna na sabula douane yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka wari caman yɛrɛ da don jamana kɔnɔ ale ni dankari yurugu ale ni ɲɛnaminimafɛnw yɛrɛ donni jamana yɛrɛ kɔnɔna na Cheikhna Hamala ale yɛrɛ inspecteur ye ni a ka baara dɔnniyaba yɛrɛ de b'a la wa fana k'a bɛ baara kɛ ni sɛbɛ yɛrɛ de fana ye ani tilennenya de fana kɔnɔna na wa fana ko Cheikhna Hamala ale yɛrɛ ye baara kɛ Mali jamana ye région ba caman yɛrɛ de la minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ Sikaso ale ni Segu yɛrɛ de la o ye région fila ninnu yɛrɛ kɔnɔna na i n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a dɔn olu ka
feere fanga yɛrɛ de ka bon kosɛbɛ wa fana yurugu yɛrɛ fana caman ba yɛrɛ de bɛ yen nɔ nka ko n'a ta o ta Sekina Hamala ale yɛrɛ kɔni ye baara kɛ région nin yɛrɛ kɔnɔna na ni tilennenya ani jɛlenya yɛrɛ de ye. Sekina Hamala sugandira ka kɛ directeur général de douane wagati min yɛrɛ kɔnɔna o y'a sɔrɔ Mali jamana yɛrɛ kɔni bɛ ka caman yɛrɛ kɔni fara a ka jamana dancɛw yɛrɛ kɔni lakanali yɛrɛ kan kosɛbɛ wa fana ko Mali bɛ ka a ka douane fana baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana layiriwa a bɛ ka essayer fana k'a ka recettew bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana dɔ fara olu kan o la sa ko Sekina Hamala ale sugandilen ni ka kɛ douane directeur général yɛrɛ kɔni ye ko o bɛna kɛ sababu ye n'a bɛna dɛmɛba yɛrɛ de kɔni don Mali douane yɛrɛ la sabula Sekina Hamala ale yɛrɛ kɔni dɔnnen don ni a ka baara kɛcogo ɲumanw yɛrɛ de ye wa fana baara dɔnniyaba yɛrɛ de fana b'a la k'a bɛna kɛ sababu ye fana ka douane baaraw bɛɛ lajɛlen layiriwa ale ni problème min yɛrɛ kɔni bɛ douane kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni ka solution belebele yɛrɛ kɔni ɲini o ko ninnu yɛrɛ la jateminɛlikɛla dɔw y'a yira k'a fɔ ko juguba minnu yɛrɛ kɔni bɛ Sekina Hamala yɛrɛ kɔnɔna ko bɛna kɛ sababu ye ni gɛlɛyaba minnu yɛrɛ kɔni bɛ Mali douane yɛrɛ kɔnɔna na ni ka o gɛlɛya ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ b'a ale ka basigeba yɛrɛ don Mali douane kɔnɔ ni sugandili yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ ko Mali gouvernement ale yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer yɛrɛ de ka caman yɛrɛ kɔni fara Mali jamana sɔrɔ ko yɛrɛ kan ale ni ka dépense ba minnu yɛrɛ bɛ Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni ka o dépense ninnu yɛrɛ dɔgɔya kosɛbɛ. Mali ministre de l'économie et des finances n'o ye Alfuseni Sanu yɛrɛ kɔni ale yɛrɛ kɔni y'a sinsin a kan k'a fɔ ko a ka kan ko minɛn minnu yɛrɛ bɛ Mali douane yɛrɛ kɔnɔna na ni ka o minɛn ninnu yɛrɛ kɔni lakurakuraya k'a ka kan fana ko jamana bɛ recette minnu yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni ka olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana lakana ko douane baarakɛlaw ni olu fana bɛ wele ko soldat de l'économie yɛrɛ kɔni ko nafaba yɛrɛ de kɔni bɛna kɛ olu ka baara yɛrɛ kɔni na sisan ka tɛmɛ fɔlɔ la yɛrɛ kɔni kan sabula yurugu kɔni bɛ ka caya douane yɛrɛ la wa fana jamana dancɛw yɛrɛ kɔni na walijugu yɛrɛ fana bɛ ka caya o yɔrɔ ninnu yɛrɛ fana la ko Mali jiginnɛso fana mago bɛ wariba yɛrɛ de la mɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi conseil des ministres min yɛrɛ kɛra Palais de Kuluba yɛrɛ la olu ye directeur général de douane kura yɛrɛ kɔni fɔ a ka parcours yɛrɛ kɔni na wa o y'a hakili lajigin k'a fɔ ko baaraba yɛrɛ de bɛ directeur général de douane kura yɛrɛ kɔni ye sabula k'ale yɛrɛ kɔni kan ka taga ko gɛlɛya fɛn fɛn bɛ douane yɛrɛ kɔnɔna na ni ka o gɛlɛya ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɔ yen tarata tɛmɛnen décembre kalo tile 2 san 2025 a yirara k'a fɔ ko Sikaso région muso caman yɛrɛ de kɔni bɔra ni ka marché belebele dɔ yɛrɛ kɔni kɛ tarata su yɛrɛ an ka jamana fintigilakaw dɛmɛ ni ko yɛrɛ la o de kɛra sababu ye n'u kɔni bɔra ka ni marché belebele yɛrɛ kɔni kɛ o marché yɛrɛ kɔnɔna na u y'u kunda ni ka taga Sikaso mairie yɛrɛ la u bɔlen yɛrɛ kɔni u taara Sikaso gouvernorat yɛrɛ kɔnɔna na o marché yɛrɛ kɔni senfɛ maa camanba yɛrɛ kɔni kun b'o la musow fo ka taa se denmisɛnnin caman yɛrɛ kɔni ma wa fara Sikaso autorité régionale caman yɛrɛ kɔni kun b'o la min yɛrɛ kɔni bɛ se ka tali kɛ Sikaso gouverneur yɛrɛ la ni o tɔgɔ de ko Madame Kante Mali Claire Dambele k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɔra ni ka fara ni muso jɛkuluba ninnu yɛrɛ kɔni kan ni ka marché yɛrɛ kɔni kɛ olu yɛrɛ nɔfɛ ko muso jɛkulu ninnu yɛrɛ kɔnɔna na ko muso minnu yɛrɛ bɛ nafɛnw feere sugu yɛrɛ la pomme de terre tomate fo ka taa se nafɛn caman yɛrɛ kɔnɔna na k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun bɛ nin jɛkulu yɛrɛ la ale ni kɔrɛjugaw ale ni organisation féminine maa caman yɛrɛ fana kun bɛ nin ko yɛrɛ la u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɔra ni ka u ka dɛmɛ de kɔni don ni ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaa le général d'armée Asimi Goïta ma ale ni an ka fintigilakaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma u ka cɛsiriw n'u ka baaraw kɛcogo ɲumanw yɛrɛ la u ka kuma lasela ni o ye Kamisa Bertɛ ale yɛrɛ ye an ka faamaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fo u ka baara kɛcogo ɲumanw n'u ka cɛsiriw yɛrɛ kɔni na jamana kɔnɔdenw lakanani n'u bololafɛnw bɛɛ lajɛlen lakanani ko yɛrɛ la wa fana o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ a ye tasibila yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin an ka fintigilaka minnu yɛrɛ kɔni tora kɛlɛ yɛrɛ senfɛ jamana lafasali yɛrɛ kɔni na wa Kamisa Bertɛ ale ka kumaw yɛrɛ kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ k'olu Sikaso muso jɛkulu ninnu yɛrɛ k'olu yɛrɛ kɔni bɔra ni ka na n'u ka nisɔndiya u ka fierté a n'u ka bonya yɛrɛ kɔni fo ka taa se u ka dɛmɛ yɛrɛ ma ni ka ɲɛsin Mali autoritéw yɛrɛ kɔni ma ni o ye transition yɛrɛ ye min yɛrɛ ye u ka gouverneur yɛrɛ ye n'o ye Madame Kante Marie Claire yɛrɛ ye ale yɛrɛ ye u ka nin wale belebeleba yɛrɛ fo wa a ye hakililajigi yɛrɛ kɔni kɛ k'a fɔ ko musow ka duwawu yɛrɛ ko nafaba yɛrɛ de b'o la k'a kɛ basigi yɛrɛ jamana yɛrɛ ma u ka nin taama belebele yɛrɛ laban yɛrɛ kɔni kɛra ni jiriden caman yɛrɛ de dili an ka jamana faamaw yɛrɛ ma nin yɔrɔ la an yɛrɛ bɛ nin muso jɛkuluba ninnu yɛrɛ kɔni fo u ka dɛmɛ kɔni ni k'a ɲɛsin an ka jamana fintigilakaw yɛrɛ ma sabula olu ye hakilina ɲumanba yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni ka nin taama belebele yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin an ka fintigilakaw yɛrɛ ma
Tarata tɛmɛnen décembre kalo tile 3 san 2025 a yirala k'a fɔ ko Bamako tribunal militaire k'olu yɛrɛ kɔni ye atelier de formation belebele dɔ yɛrɛ kɔni bisimila. O atelier de formation belebele yɛrɛ bɛ tali kɛ code pénal ale ni code de procédure pénale yɛrɛ de kan. O code pénal ni o code de procédure pénale yɛrɛ kɔni kɛkun ye walasa ka jamana sariyaw de ɲɛfɔ jamana kɔnɔdenw ye o kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna na. Jamana magistrat civil hali n'a militaire caman yɛrɛ de tun bɛ o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la n'u farala ɲɔgɔn kan walasa ka u ka dɔnniyaw fara ɲɔgɔn kan ale ni ka harmonie yɛrɛ de don u ka baaraw kɛcogoyaw fana la. O atelier belebeleba in yɛrɛ organisera PNUD maaw yɛrɛ de fɛ projet de PROSMED yɛrɛ de senfɛ. Colonel Major Boubacar Maïga ni ale de directeur de la justice militaire yɛrɛ ye. Ale ye sinsin u ka baara in kɛlɛya ale ni a fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ de ka sabula y'a yira k'a fɔ ko n'u yɛrɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka kɛ kelen ye k'u ka baaraw yɛrɛ taabolo bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ ka ɲɛ. Olivier Cibola ni ale ye projet PROSMED yɛrɛ ɲɛmaa ye ale ye sinsin ko cɛnniba min yɛrɛ bɛ ka kɛ jamana ko ka jamanaw yɛrɛ kɔnɔna ko kiiritigɛ baara telima yɛrɛ kan ka kɛ o ko in yɛrɛ la. Mali ministre de la justice ni o ye Mamadou Kassouké ye ale hakilina jigin kɛ k'a fɔ ko ni réforme yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye ni ka kiiritigɛ baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ kelenya ani bonya yɛrɛ kɔnɔna na. O fana k'a bɛna kɛ sababu ye ni ka hadamadenw olu ka hakɛw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana lafasa. Wa ko réforme yɛrɛ fana bɛna kɛ sababu ye ni gɛlɛya minnu yɛrɛ bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni ka jaabili telima yɛrɛ kɔni ko ko ninnu yɛrɛ la o gɛlɛya ninnu yɛrɛ bɛ se ka tali kɛ cybercriminalité fo ka taa se Bamacɛwale maaw ka wale jugu ale ni yuruguyurugukɛlaw ala ɲɔgɔnna caman yɛrɛ fana. A ka kuma labanw yɛrɛ la a ye encouragement ba yɛrɛ de di maa minnu taara ni atelier kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna a ye olu bɛɛ lajɛlen la encouragé kosɛbɛ k'u ka ɲini ka sariya kura ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ dɔn wa fana k'u ka u hakilinataw yɛrɛ tila u ni ɲɔgɔn cɛ walasa u bɛ se ka gɛlɛya minnu yɛrɛ kɔni b'u da la ni ka olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana identifier walasa jamana sariyaw bɛ se ka waleya jɛlenya ani basigi kɔnɔna na. Gouvernement ale b'a ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen de yira jamana kiiritigɛ ko ye layiriwali yɛrɛ la ka jigafɔ yɛrɛ kɛ ani ministre ale ni a jɛɲɔgɔn caman yɛrɛ kɔni fɛ minnu yɛrɛ bɛ jamana wɛrɛw yɛrɛ kɔnɔna na. Programme DDRI min yɛrɛ sigira Menaka région yɛrɛ kɔnɔna na o programme DDRI yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni Bamacɛwale maa kun fɔlɔfɔlɔ dɔw yɛrɛ kɔni y'u ka kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni bila k'a yira jamana yɛrɛ kɔnɔna k'a fɔ k'olu yɛrɛ nimisara u ka walekɛtaw yɛrɛ la. Bamacɛwale maaw nimisala u ka walew yɛrɛ kɔnɔna n'u ka kɛlɛkɛminɛnw bilali yɛrɛ la. O kɛra araba décembre kalo tile 3 san 2025. O programme DDRI yɛrɛ sigira Menaka région yɛrɛ kɔnɔna na walasa Bamacɛwale maa minnu mana nimisa u ka walekɛtaw yɛrɛ kɔnɔna u bɛ se o mɔgɔ ninnu yɛrɛ ma walasa k'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ bɛ fɛ ka segin kɔ de. Programme DDRI yɛrɛ sigilen Menaka région yɛrɛ kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ko programme yɛrɛ kɔni bɛ ka taga ɲɛba yɛrɛ de sɔrɔ. Programme DDRI ale ka laɲini fɔlɔ yɛrɛ de ye min ye Bamacɛwale maa minnu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'u nimisara u ka walekɛtaw yɛrɛ kɔnɔna k'u y'u ka kɛlɛkɛminɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bila ni ka o sɛgɛsɛgɛliba yɛrɛ kɔni kɛ olu ka ko yɛrɛ la. O bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana kɔfɛ u bɛ sɔrɔ ko Bamacɛwale maa ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana ta ni ka u enregistré ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana kɔfɛ u bɛ jateminɛ belebele yɛrɛ kɔni kɛ Bamacɛwale maa minnu yɛrɛ y'u ka kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni bila sabula k'ali n'a sɔrɔ u y'u ka kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni bila k'u man ka tɛ ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni na sabula u bɛ se ka na ni miiriya jugu ye ko kura yɛrɛ kɔni u kunkolo yɛrɛ la wa fana k'u bɛ n'u bila ka taa jamanaw yɛrɛ fan caman yɛrɛ kɔnɔna na walasa u bɛ se ka taga ɲɛnɛmaya kura yɛrɛ fana daminɛ. Bamacɛwale maa minnu y'u ka kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ bila k'a yira k'a fɔ k'olu nimisara u ka ko yɛrɛ la olu dɔɔni yɛrɛ kɔni nafaba yɛrɛ de b'o la sabula ale bɛ kɛ sababu ye ni ka programme DDRI ale ka baara kɛcogo ɲuman ale n'a ka baara kɛcogo jɛlenya yɛrɛ de yira. O fana b'a yira jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔnɔna k'a fɔ ko Bamacɛwale maa ninnu yɛrɛ kɔni ko kɛlɛkɛlaw yɛrɛ de kunu wa fana k'u kan k'u ka kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni bila ka fara civiliw yɛrɛ kan ni ka taga diɲɛ kuraw yɛrɛ fana daminɛ. Ni laseli belebele yɛrɛ kɔni ye taamasiyɛn belebele de ye min b'a yira k'a fɔ ko Bamacɛwale maa minnu y'u ka kɛlɛkɛminɛnw bila ale ni DDR maa ninnu yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka fɛɛrɛ belebele yɛrɛ de kɔni de latigɛ ni ka basigi bɛnkan dɔw lawaleya. Bamacɛwale maa kun fɔlɔ nali Menaka cité yɛrɛ kɔnɔna ni ka na yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni nimisara u ka wale yɛrɛ kɔni
kɛli yɛrɛ la o b'a yira k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka basigi an taga ye de fana lana Menaga région kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ɲɛw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni yɛlɛmalen don ni ka taga étape kuraw yɛrɛ de makɔnɔni na min na o bɛ na bamacɔwale maa ninnu yɛrɛ kɔni minnu y'u ka kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ bila ni ka olu ka enregistrement bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛ ale ni k'u ka kɛlɛkɛminɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana minɛ u la ni k'u bila ka taga yɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔnɔna walasa u bɛ se ka taa baaraw yɛrɛ daminɛ o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la tarata tɛmɛnen disanburu kalo tile 2 san 2025 a yirara k'a fɔ ko Koko Fata dugu yɛrɛ la ni o bɛ Sikaso région yɛrɛ de kɔnɔna na ko kabeleni dɔ yɛrɛ de kɔni tagara ni ka juru yɛrɛ de siri k'a kan yɛrɛ kɔni ko la ni ka yɛrɛ faga o don yɛrɛ la surusulukalu ka kɔrɔfɔ la olu y'a yira k'a fɔ ko maa si yɛrɛ den kelen pe yɛrɛ kɔni de t'a to kun min na kabeleni yɛrɛ kɔni tagara ni ka yɛrɛ kɔni faga nka ko maaw yɛrɛ kɔnɔna na ni ka n'a sɔrɔ kabeleni yɛrɛ kɔni taara ka ban wa fana o don kelen yɛrɛ kɔni la kabeleni ale kɔni ka sudon yɛrɛ kɔni kɛra an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi mɔgɔ si yɛrɛ kɔni de t'a dɔn ko min yɛrɛ kɔni la kabeleni ale yɛrɛ kɔni tagara juru siri ni ka yɛrɛ kɔni faga nka an yɛrɛ kɔni bɛ min yɛrɛ kɔni fɔ maaw ɲɛna a bɛ se ka kɛ kabeleni yɛrɛ kɔni dusukasi yɛrɛ kɔni y'a bila nin wale jugu yɛrɛ kɔni na an b'a fɔ maaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na ni dusukasi yɛrɛ walima gɛlɛya yɛrɛ kɔni bɛ maa min yɛrɛ kɔni da la i ka gɛlɛ maa dɔ yɛrɛ kɔni na i k'i ka dusukasiw i ka gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɛfɔ o ye o yɛrɛ kɔni ka fisa k'a fɔ k'i bɛ t'i yɛrɛ kɔni faga an yɛrɛ kɔni bɛ dugawu kɛ ni kabeleni yɛrɛ kɔni ala ka barabara d'ale yɛrɛ nɔgɔya ye tarata tɛmɛnen disanburu kalo tile 2 san 2025 a yirara k'a fɔ ko Donald Trump ni o ye États-Unis jamana ɲɛmaa ye k'ale yɛrɛ kɔni bɔra ni ka kuma jugu belebele yɛrɛ dɔ kɔni fɔ Somali ale jamana kɔnɔden min yɛrɛ bɛ États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'a sababu kɛ wale jugu dɔ yɛrɛ kɔni ye min yɛrɛ kɔni kɛra Minnesota dugu yɛrɛ kɔnɔna na ni o bɛ États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na Donald Trump ye a ka nin kuma belebele yɛrɛ kɔni fɔ ka gouvernement ka réunion dɔ yɛrɛ de senfɛ min na yɛrɛ kɔni a ye Somali ale n'a ka jamana kɔnɔden minnu yɛrɛ bɛ États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni ka kuma jugu belebele dɔ yɛrɛ kɔni fɔ o ma Donald Trump y'a yira Somali n'a jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna na ko place yɛrɛ de tɛ États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na wa fana ko ale yɛrɛ mago fosi yɛrɛ de t'u la Donald Trump yɛrɛ kɔni ye nin kuma jugu ninnu yɛrɛ kɔni fɔ ka sababu kɛ wale jugu min yɛrɛ kɔni kɔra Minnesota dugu yɛrɛ kɔnɔna na sabula a yirara k'a fɔ ko Minnesota kiritigɛlaw yɛrɛ kɔni bɛ ka sigasigana yɛrɛ kɔni kɛ ko dɔ yɛrɛ la sabula olu y'a yira k'a fɔ ko dollar wari miliyari 1 ani kɔ yɛrɛ de kɔni yuruguyurugura facture kolon dɔ yɛrɛ fɛ ka bɔ baarakɛyɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni ma lakodɔn États-Unis jamana kɔnɔna na maa minnu yɛrɛ yirara k'a fɔ k'olu yɛrɛ bɛ o ko yɛrɛ la k'olu ye Amérique jamana kɔnɔdenw de nka k'u d'origine yɛrɛ kɔni bɛ bɔ Somali jamana yɛrɛ kɔnɔna na o de la Donald Trump ale yɛrɛ kɔni bɔra ni ka nin kuma juguba yɛrɛ kɔni fɔ ne ka ɲɛsin Somali jamana yɛrɛ ma n'a jamana kɔnɔden minnu bɛ États-Unis jamana kɔnɔ Donald Trump ale ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko Somali jamana yɛrɛ kɔni ko nafa fosi yɛrɛ de den kelen pewu t'a la wa fana ko Somali jamana yɛrɛ ko jamana kɔrɔ yɛrɛ de don k'u mago fosi yɛrɛ tɛ Somali jamana kɔnɔdenw la a ka jamana kɔnɔ a ka kuma ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Donald Trump y'a yira k'a fɔ ko ni olu yɛrɛ kɔni continuera ni ka ɲɛmaw yɛrɛ kɔni don u ka jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na ko bɛ kɛ sababu ye ni ka gɛlɛyaba yɛrɛ de don u ka jamana kɔnɔ Donald Trump ka o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔfɛ a y'i ɲɛsin Ilhan Omar ni ale yɛrɛ ɲɛmɔgɔ belebele yɛrɛ de ye Minnesota dugu yɛrɛ kɔnɔna na n'a bɔyɔrɔ yɛrɛ ye Somali ye Donald Trump yɛrɛ kɔni ye attaque gɛlɛnba yɛrɛ fana kɛ ni ka ɲɛsin ale yɛrɛ fana ma sabula k'ale fana ye Somali jamana kɔnɔden de ye a y'a yira o fana la k'u ye ɲɛmaw de ye wa fana ka a jɛɲɔgɔnw fana ye ɲɛmaw yɛrɛ de ye wa fana a y'a yira Umar yɛrɛ kɔnɔna k'u ka segin ka taga u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'u ka taa u ka problème yɛrɛ ɲɛnabɔ u ni ɲɔgɔn cɛ yen nɔ Umar Ilhan ale yɛrɛ kɔni bɔra ne ka jaabiba yɛrɛ kɔni kɛ Donald Trump ale ka nin ko yɛrɛ kɔnɔna bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kan Umar ale y'a yira k'a fɔ ko Donald Trump yɛrɛ kɔni k'ale yɛrɛ de kuma ni Donald Trump ye wa fana k'ale yɛrɛ siranniba yɛrɛ de don o ko yɛrɛ la wa fana a tila tun k'a fɔ k'a fara a kan ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Donald Trump yɛrɛ mago de bɛ dɛmɛba yɛrɛ de la wa fana k'ale yɛrɛ kɔni jigi b'a kan k'a fɔ ko Donald Trump ale bɛ sɔn ka o dɛmɛ yɛrɛ kɔni sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Donald Trump ale yɛrɛ kɔni ye laseli belebele dɔ yɛrɛ kɔni kɛ min na a ye kuma jugubaw yɛrɛ kɔni fɔ ni k'a ɲɛsin Somali jamana n'a jamana kɔnɔden minnu bɛ États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na min yɛrɛ fana la Donald Trump ale yɛrɛ kɔni y'a yamaruya k'a fɔ ko Somali jamana kɔnɔden minnu b'ale ka jamana kɔnɔ k'u bɛɛ lajɛlen ka bɔ wa fana k'a mago fosi yɛrɛ de t'u la ko Somali jamana yɛrɛ fana ɲamanba yɛrɛ de ye tarata tɛmɛnen disanburu kalo tile 2 san 2025 a yirara k'a fɔ ko Burkina Faso ale secrétariat permanent de la Commission nationale pour les réfugiés ye
réunion belebele yɛrɛ dɔ kɔni labɛn ani acteurs humanitaires ni ɲɔgɔn cɛ minnu yɛrɛ ni Burkina Faso jamana réfugiés yɛrɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka fara ɲɔgɔn kan kun ye walasa ka u fanga yɛrɛ de fara ɲɔgɔn kan ni ka dɛmɛ yɛrɛ kɔni don ka ɲɛsin maa minnu yɛrɛ kɔni ma ni sebɛrɛ yɛrɛ kɔni t'olu ye. Burkina ambassadeur ni o ye Dieudonné Désiré Sougouré yɛrɛ kɔni ale ka kuma yɛrɛ kɔnɔna na y'a yira k'a fɔ k'a b'a ka partenaires bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fo u ka dɛmɛ ka ɲɛsin maa minnu yɛrɛ kɔni bɔra yɔrɔw la ni kana Burkina Faso jamana kɔnɔ. Commissariat des Nations Unies pour les réfugiés ale ka danga kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni plateforme yɛrɛ kɔni ko nafaba yɛrɛ de b'a la sabula plateforme yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye n'u yɛrɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan ni k'u hakilinaw yɛrɛ kɔni di ani k'u fangaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan walasa ka solution yɛrɛ kɔni sɔrɔ u ka dugu réfugiés yɛrɛ ka ko la. Secrétaire permanent de la Commission nationale pour les réfugiés ni ale tɔgɔ de ko monsieur l'ambassadeur Vlé Fulbert Traoré ale yɛrɛ kɔni ka fanfɛla yɛrɛ kɔni ale ye foli belebele yɛrɛ kɔni kɛ Burkina faamaw yɛrɛ tɔgɔ la min na a ye partenaires bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fo u sen don plateforme belebele yɛrɛ la walasa réfugiés minnu yɛrɛ bɛ Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni ka ɲɛɲini olu ka ko yɛrɛ la ni fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye min yɛrɛ kɔni ye Burkina Faso ale autorités n'u u partenaires caman yɛrɛ kɔni hakilinaw n'u fangaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan walasa ka dɛmɛ belebele yɛrɛ kɔni don réfugiés minnu yɛrɛ bɛ Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔnɔna na. Ni ne bɛ dan sigi an ka bi don kibaru kan an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.